Ko mɔgɔ min bɛ balon lajɛ tele la, i b'a supporter, a bɛ cogo di? Dɔnnikɛbagaw ɲininkara in na komi lɛzina dayima libusi tɛ ko wagati tiɲɛ de don. Hadamaden, wagati min filɛ an bolo, wal asri innal insana lafi khusr, Ala kunna kalina ni wagati ye dɛ. Wagati min dira hadamaden ma, ko dennin tɛ. O de y'a to Ala yɛrɛ kalina n'a ye. Salafu salihu, olu ka wagati kunkurunin n'a tiɲɛna u bolo, u bɛ dusukasi min kɛ, hali ni e ka miliyɔn buruna i nɔfɛ, i t'o dusukasi kɛ ni wagati tun ka gɛlɛn olu ma. O dɔnnikɛbaw ko balontan min ni haramu de don, maana balontan min ni ekupu de dara, wari de dara, ni min ye danni kɛ i n'a ta, ani balontan min cɛw ka lawuraw bɛ kɛnɛma, lawuraw suturalen tɛ, cɛw ni musow ɲagamilen bɛ, ko balontan sugu lajɛ tele la haramu de don. Ka taa kɛnɛ kan, ka taa lajɛ kɛnɛ kan, terrain kan haramu, k'a lajɛ tele la haramu. Ni balontan ye haramu de, a bɛ haramu de kan, e k'a lajɛ tele la haramu. Ayiwa, tele in fana filɛ to i bolo, kuran bɛ, a kɛra cogo o cogo, ni tele barasilen bɛ kuran na, a kɛra cogo o cogo kɔnɔ, a bɛ dɔ jani kuran na. I b'o kuran fakitiri minnu fana sara, yomali kama don, Ala b'i ɲininka o la. Mɔgɔ bɛ haramu minnu lajɛ tele la dɛ, i b'a kɛ ka wari min sara fakitiriw na, tele kɛra cogo o cogo, i ka haramu lajɛtɔ, a bɛ fɛn dɔ jani kuran la, i b'o wari minnu sara kiyama, Ala b'i ɲininka o la. Parce que ciden y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam: lan tazula qadama abdi yawma alqiyamati hatta yus'ala an arba, an umurihi fima afnahu, wa an jismihi fima abulahu, wa an ilmihi fima fa'ala fihi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Laban, ciden ko yomali kiyama don, ni hadamadenw bɔra kaburu kɔnɔ, an jɔra kiyama kɛnɛ kan, a ko i t'i sen fara ta ka bɔ i nɔ la abada fo Ala k'i ɲininka fɛn naani la. Ala b'i ɲininka i si, i y'a ban mun na? Ni a y'a sɔrɔ e ye si ban o balontan lajɛ de la, e bɛ se k'o lakale Ala ye cogo di kiyama kɛnɛ kan? N tun bɛ balon de lajɛ tele la. I y'i si ban min na, Ala b'i ɲininka la dɛ. I si, i y'a ban Ala bato de la wa, i y'i si ban manamana ko ni kuta de la? Ala b'i ɲininka i si la, i ye hala si hakɛ min ɲɛnamaya, i y'a utiliser cogo di? I bɛ ɲininka o la. Wa an jisimi fima abulahu, i farikolo fana, i y'a kɔrɔ mun na? Farikolo min dira e ma, e y'i farikolo kɔrɔ mun na? I y'a kɔrɔ alabato de la ou bien i y'a kɔrɔ manamana ko de la? I bɛ ɲininka o fana la. Wa an ilimi fima fa'ala fihi, dɔnni min dir'i ma, i ka dɔnni, i ye mun kɛ a la? Dɔnni, i y'a kɛ alabato de ye ka mɔgɔw wele ka taa Ala ka diinɛ tiɲɛ de ma ba, tiɲɛ de ma, ou bien i ye mun kɛ? Naani na, wa an malihi min aina iktasabahu fima anfaqahu. Naani na, i bɛ ɲininka i ka nafolo la. Nafolo hakɛ hakɛ i y'a mara diɲɛ kɔnɔ, i y'a sɔrɔ cogo di? Malikaw b'i ɲininka o la. I y'a nafakati cogo di? I bɛ ɲininka o la. Wala hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi. Tele minnu filɛ nin ye, silahu ji hadayini, bamuru da fulalama de ye tele ninnu ne. Halala b'o la, haramu b'o la. Ni mɔgɔ min y'o baara ɲɔgɔnya halala la, a y'i kisira. Mais ni mɔgɔ mɔgɔ y'o baara ɲɔgɔnya haramu de la, i k'a dɔn yɔmali kama don, ɲininkali b'i ɲɛ. I ye haramu kɛ, yɔmali kama don, ɲininkali b'i ɲɛ. I y'i ka wagati min tiɲɛ, nafolo min donna fakitiri la, o bɛɛ ɲininkali b'i ɲɛ lahara. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga.